Dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani warici wari sera Allo? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.
ye sibiri ye mɛ kalo tile 17 san 2025 maa maa sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ Mali kɔ k'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Keba Jalo ani Falaye Keyita aw ni tile. An ka kɛnɛkan jamukan fanba bɛna kɛ min ye Premier ministre ye laseli min kɛ CNT la. An bɛna na o kuma la belebelebaw fɔ fɛɛrɛ minnu b'a bolo a n'a b'a fɛ ka baara kɛ cogo min na taabolo 8 hukumu kɔnɔna na min ye minɛn minnu donna an fɛ yan n'olu kun bɛna don sira jugu fɛ ni douaniers y'olu minɛ zantigilakaw fɛ yen an n'an da don o fana na. Polisi directeur ba ale bɛ halisa maaw la kumaɲɔgɔnyali la ani maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo. A taara aéroport la ka taa yen gendarmerie direction fana a taara ka taa ɲɛda o fana kan. Korofina polisilakaw olu boloda bingalikɛla dɔw fana kan min ye Seko ni Dongo Aminata Dramani ka ja min bɛ yen n'o ye Tombouctou ye an na taa o kɛnɛ kan. Petrobama ale ye donbolo kɛ Imavi ye a musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa se sefa wari miliyɔn 17 ma. Jaw olu bɛ an bolo yan sɔɔni. Falaye Keyita ani Keba Jalo olu n'a to aw ka se ka olu ye k'aw to aw sigiyɔrɔw la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin ye an donkan ye bi tilegan in na. Keba Jalo bamananw ko fɛn o fɛn bɛ se ka maa kunu kana to a k'i nɛmuni daminɛ. Yɛrɛkun sɔrɔ a man dɔgɔ sɔrɔla. N y'a sɔrɔ aw kitakaw da bɛrɛkɛ tɛ fasa ye. Nin waati in na an bɛ se k'a fɔ Asimi ye ballon bila centre la k'a ɲɛmajɔ CAC nka o bɛɛ n'a ta politikimɔgɔw u fɛɛrɛ ka ca u dɔnko ka ca. Nka an ye minnu ka laseli lamɛn Keba kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen ye fɛn min fɔ an b'an sinsin o kan. O ye k'a fɔ nin waati in na jamana mago bɛ basigi la jamana mago bɛ lafiya la. Anw yɛrɛ jamana kɔnɔdenw an k'a dɔn bi k'a fɔ n'anw bɛ girinna Bamakɔ yan n'anw bɛ politiki sama na Bamakɔ yan Gosikaw ni y'olu dɔgɔkun 3 ye olu ka dɔgɔ tɛ se ka jɔ. Dɔngɔnɔdugu yɔrɔ caman bɛ yen bi maaw n'u bolominɛnw u tɛ se ka taa ni ka segin kɛ yen. Segu mara la maaw bɛ ka malo tigɛ bamanciwale kɛbaaw ni marifa tugulen don u kɔ. An ka dugu yɔrɔ caman na kuma tɛ Kayi sira fɛ bi bɛnbɛnbɛn ale bɛ su ani tile dugudenw minnu bɛ mobili ta don o don u bɛ kuma na k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen. O bɛɛ n'a ta Bamakɔ yan dɔw ko jamana tɛ kolo suma jamana tɛ lafiya ko politiki ko. A ko daminɛna ko sariti a kun bɛna taa wolo min na Ala de y'an kisi sabula jamana ɲɛmaaw sɔmi janyana kosɛbɛ. Sariti ko bɔra a la jamana ɲɛmaaw gɛnnigo kuma bɔra a kuma na hali k'a fɔ ko damatɛmɛ fanga ko bɛ an fɛ yan o bɛɛ lajɛlen yera kuma in na. Nka ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ ko min bɛ sen na ani fɛn min bɛ k'an ka jamana bɛlɛn a si jama ja ɲɔgɔn na. N'i y'a ye o don ko douane maaw olu ka ɲɛmajɔ n'u ka basigi u sera k'u boloda minɛn min kan n'i y'o minɛnw kɔnɔminɛnw ye k'o kɛcogo ye k'o fɛnw ye a b'i hakili jigin tubabuw ka jateminɛlikɛlaw tubabuw ka kimɛlikɛlaw olu bɛ ka min fɔ o de ye ko yanni juillet kalo cɛ taa ka tugu yɔrɔ dɔ la yan yaasa olu bɛ se ka u sago sɔrɔ cogo min AES ko a ka ban. Laɲini ye mun ye maa 300,000 ka se ka olu ni bɔnɛ dugu in dɔ la kelen kɔnɔna na jamana in kelen kɔnɔna na balakacunw ka kɛ a ko bɛɛ lajɛlen ka ɲaami u bolo u kana se ka u ka ko baaraw kɛ. N'i y'o ko natɔ ye i bɛ siran i bɛ jɔrɔ waleya caman bɛ dibi la ɲɛmaaw yɛrɛ bolo dara ko caman kan nka an ka jamana taacogo an ka jamana kɛcogo
anga manivia kɛcogo anw yɛrɛ ka ko kɛcogo o kama a kuma caman tɛ ka fɔ o de la n ye denmisɛnnin dɔw wele keba n y'a f'u ye a tɛ k'a fɔ k'aw ma ko u ko k'u b'aw minɛ wa a ye sabali maa ma s'aw ma ani maa ti ɲɔgɔn na a tɛ k'a fɔ k'u b'a fɛ ko k'aw faga wa a ye sabali jan min don wulikajɔ min don fɛɛrɛ minnu kɛra ɲɔgɔnye minnu kɛra ko hukumu kɔnɔna na n'aw ɲɛ dara dɔw kan aw tɛna fɔ diɲɛ kɔnɔ tugun ko hali bamurutigi tugula aw ka kuma tɛ sizotigi ma sabula janfa min kun labɛnnen don ala ye an kisi a ma nka diɲɛ janfa o kɛlɛ o banni ma nɔgɔn bi mali kɔnɔna na bɛɛ kan k'i hakili to i yɛrɛ la dɔ ko ma ko min ye an ka jamana camancɛ bolo an ka jamana segu mara a moti mara a dɔngɔnɔdugu a mɔbili ka dɔgɔ min bɛ bɔ yen ni marifa tɛ don bamakɔ yan mɔbilibatigiw bɛ tile ka marifa labɔ u ka mɔbiliw kɔnɔ k'a minɛ an dun ko an bɛ jamana min kɔnɔ ko an ka hakili to kow bɛɛ lajɛlen na jateminɛw ka kɛ ni a fɔra ko mugujugu yɛrɛ fɛn damantanw kɛlɛkɛminɛnw fɛn minnu bɛna don marifaw kɔnɔ olu fara kamiyɔn kelen na k'i kunda bamako kan ka bɔ fɔ benenkaw fɛ yen ka burukina cɛ ci ka na don mali kɔnɔ ka na faaba la an ka hakili to an yɛrɛ la ko minnu bɛ senna nin waati in na an k'a dɔw jateminɛ an k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bolo dilen ɲɔgɔn ma o ma se ka ko caman dilan nka n'an bɛɛ y'an danganiya kɛ kelen ye n'an y'an kuntilenna kɛ kelen ye n'an ye fasoko bila ko bɛɛ ɲɛ an bɛ kisi ko caman ma politigimɔgɔw maa man ka jigin u la sabula san 30 i bɛ fɛn min na i b'o de dɔn i b'o de ɲɛdɔn taabolo de bɛna falen yɛlɛma de bɛna se sira jamana kɔnɔna na min ye polisiw ye olu yɛlɛmala yan k'u fara wolomasiri taba kan hakili la ANR kelen de y'o demande code pénali min ye magistrat ka baarakɛ sɛbɛnw ye magistrat yɛrɛ kelen ka bɔ kiiriko kunna ka se k'a kɛ min ye salatigɛ jɛkuluba min bɛ yen n'o bɛ sigi kiiriko la k'o falenw kɛ hakili la jamanadenw de ye nin bɛɛ lajɛlen laɲini laɲiniw sera fɛn caman ma bɛɛ lajɛlen y'a ye bi k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na parti politigiw an bolo u kan ka ko dɔ faamu a ma fɔ ko démocratie ko banna jamana kɔnɔ a ma fɔ ko bɛɛya ko banna jamana kɔnɔ a fɔra de ko min ye partiw ka ca cogo min an k'a lajɛ ka dɔ b'o la k'a kɛ bɛrɛ la hakili yɛrɛ bɛ se ka min minɛ ka baara kɛ ni o ye bi o ɲinini o tɛ se ka sɔrɔ fana fo jamanadenw fana ka bɛn u ka jɛ u ka sɔn nka anw ta in bɛ ka kɛ waati min diɲɛ de fana ɲɛ bɛ anw na minɛ n'aw nana don tulonkɛ dɔ la yan k'an yɛrɛ to ndaraki la ka kalo 2 kɛ k'an ɲini k'a kɛ komi n'a y'a sɔrɔ an bɛ jamana na i n'a fɔ jamana tɔw bɛ cogo min an ma foyi faamu an ka ko la libi kɛra cogo min u b'a fɛ k'an ka jamana kɛ ten sudan kɛra cogo min u b'a fɛ k'an ka jamana kɛ ten siri kɛra cogo min u b'a fɛ k'an ka jamana kɛ ten afiganistan kɛra cogo min u b'a fɛ k'an ka jamana kɛ ten an de kan ka o dɔn ka fɛɛrɛ sigi min ye sɔrɔdasiw bɛ k'u yɛrɛ ni di su ni tile cogo min an k'o faamuya k'a dɔn k'a fɔ o waati man ka kɛ anw ka mɔrɔba yaasa don waati ye bamakɔ yan ka taa an yɛrɛ dama yira diɲɛ na ka wuli ni fɛnw ye fɛn minnu tɛ se ka sen sɔrɔ keba an ka cɛkɔrɔbaw ko anw ma ko olu ye musa kɛlɛli baara daminɛ san 30 olu ye fɛɛrɛw sigi sen kan tractiw tun bɛ kɛ u ye musa kɛlɛ san 23 musa y'o kɛ fanga la depuis Modibo Keyita bɔra fanga la olu ye wulikajɔw sigi sen kan olu cɛkɔrɔba caman sara o nana dɔwɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw nana fɔ olu kɔ olu ye kɛlɛ in daminɛ k'o sinsin nka aw bɛ se cogo di sukɛ ni dugusɛjɛ cɛ ka bɔ ni denmisɛnnin dɔw ye ko olu ye nouvelle génération ye k'olu bɛ ka Asimi défier k'olu bɛna fanga bin aw yɛrɛ bɛ kan ka sɔn o ma wa o yɛrɛ ye ko ye min bɛ kɛ wa ɲɔkalaso bolibaa b'a dɔn a bɛ min kan min y'a dilan o b'a dɔn a bɛ min kan bilikan boli tɛ taa yɔrɔ si génération kura fara kɔrɔlen kan an k'an yɛrɛ kɛ maliyɛn ye fɔlɔ an ka sɔn maliyɛnya ma an k'an ka fɛnw kɛ a dan ye mun ye tile kelen kɔnɔna na ko olu ye sɛbɛn dɔ bɔ ko pétition ko maa miliyɔn joli
ngo ko dɔw bɛ n'i y'a e yɛrɛ sigi an ka bɔ ɲɔgɔn nɛgɛ na nka an b'a ɲini ɲɛmaaw fana fɛ Keba u ka kuranko in lajɛ k'a lajɛ hali bi basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min gosikaw y'an wele surɔ ni y'olu dɔgɔkun 3 ye u ka dɔgɔ bɛ jɔ kari o kari nin na k'a kari sini bɛ k'a kari sabanan ye dɔgɔ ti jɔ ye n'i dun ye saga dajalen ye an ka yɔrɔ tɔw la o b'a sɔrɔ gosikaw de sera ka bɔ n'u ka sagaw ye olu de taara yɔrɔ caman fɛ bagan sugu caman bɛ yen bi ka gosi kɛ maa tɛ se ka don a kɔnɔ maa tɛ se ka bɔ a kɔnɔ degun bɛ maaw k'a la sira yɛrɛ caman bɛ yen bi a bɛ komi maa ninnu jɛra bon nin kɔ ka n'u sigi gosi de ɲɛmaaw k'o lajɛ marifa ci min bɛ an ka jamana fan caman fɛ dugu yɔrɔ dɔw la bi u k'olu fana jateminɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la maaw n'u bolominɛw lakanali jiko an yɛrɛ da bɛna s'a ma premier ministre ye fɛn caman fɔ an na tila ka don o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min Falaye i ka kuma n bɛna na segin a kan an ye fɛn o fɛn kɛ n'an ma maaw bila baara la an y'a jɛ mɔgɔw ka ɲɛsin baara ma sisan sɛbɛ waati o de sera an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn kan sama ni ɲɔgɔn kuma la yan a ma fosi ɲɛ an ye an bɛ se ka min kɛ bi an ka jɛ an ka ɲɛsin sɛbɛ ma an ka baara kɛ an ka jamana a bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔ na cogo min ne de b'a mɛn Mali de kɔnɔ yan Falaye mɔgɔw b'u sigi de k'a fɔ ko ko Asimi ninnu bɛ sɔn ka dɛsɛ i b'a fɔ ko olu kelen de ta ye Mali ye ou bien ko aw ka nin ko in i n'a fɔ olu sen tɛ a la jamana dun y'an bɛɛ de ta ye ni mɔgɔw y'u sigi k'a lajɛ ko a bɛ minnu bolo k'olu dɔrɔn olu tɛ dɛ bɛɛ de dama ni gɛlɛya nana gɛlɛya minnu bɛ yen sa est-ce que Asimi ninnu ka gɛlɛya olu kelen de ka gɛlɛya don an bɛɛ de b'a kɔnɔ degun fɛn fɛn bɛ yen bi an bɛɛ de b'a degun kɔnɔ mais an bɛ se ka mun kɛ pour que an ka se ka bɔ degun ninnu kɔnɔ o fɛɛrɛw de kan ka tigɛ ka baaraw bila sen kan ka wulikajɔw kɛ ka cɛsiriw kɛ k'an ɲɛsin faso yɛrɛ baara ma yaasa cogoya min na laɲiniba yɛrɛ ye min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o ye bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ tilegan in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ k'an ka hakili to a la an ni nansara minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila a tɛ komi n'a sɔrɔ ni karisa bɛ yen n'o bɔra olu ta t'o ye olu ta ye kuntilenna de don baara de don a dilannen don ka bila ye u tɛ ɲinɛ maa mana na a b'a ta o dabada de la anw dun fɛ yan ko min mana wuli ka jɔ an bɛ tila ka ɲinɛ an bɛ salaya an b'a bila o dun tɛ ɲɛ nin waati in na dɛ nin waati kɔrɔ de ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la a lajɛ kɛ nin mugujugu tun mana don jamana kɔnɔ a tun bɛ kɛ cogo di est-ce que mugu tun bɛna fɔ ko aw bɛ nin na aw bɛ nin na aw ye nin ale t'o dɔn dɛ donc nin ye tilegan in na an ka kuma ye yanni an ka don an ka baabu tɔ kɔnɔna na Falaye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ ayiwa kunu sɔrɔ an ye dekɛrɛ belebeleba 2 sɔrɔ Falaye o dekɛrɛ fɔlɔ bɛ tali kɛ min na sa o ye Abdul Aziz Agisa ye
ni ale yɛrɛ ye marabolo ɲɛnabɔba ye n'a b'a fɔ ma ko administrateur civil ale kɔni taara sa k'ale kɛ vérificateur général ye babi ale ka mandat banna min ye Abdul Aziz Agisa ye ale de kɔni bɛna bila bi vérificateur o ɲɛmaya la b'a dɔn k'a fɔ vérificateur ni sigira i bɛ san 7 de kɛ o kunna min ye jamana nafolow ye olu la kɔlɔsili cakɛdabaw la ani ministirisow la ale b'o o baaraw sɛgɛsɛgɛ musaka minnu donni n'u bɔlu ale de b'olu ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'ala sɔnna a ma min ye maa kofɔlen ye an na tila ka segin a bugunatigɛ kan ka kɛ ni a ka jɔyɔrɔ a n'a ye baara minnu kɛ sabula e ko ale t'an ka vérificateur sabanan ye sababu ye naaninan de Siri Soso tɛmɛnen kɔfɛ min ye Amadu Usman ale fana tɛmɛnen kɔfɛ ka na se Babi ma sisan Agisa de nana CMDT fana ale fana ye ɲɛmaa kura sɔrɔ fala in nka ale ni vérificateur ta tɛ kelen vérificateur ta ale bɛ se ka taa baara daminɛ directement nka CMDT ta Mali jamana ɲɛmaaw olu de bɛ maa sugandi ko olu de ye niyɔrɔba ye CMDT kɔnɔna na olu b'a sɛbɛn u ka décret la de ko olu ye administrateur de sigi CMDT kunna Mali jamana tɔgɔ la donc sisan ale bɛ taa conseil d'administration de la administrateur ye maa 11 ye olu de b'u ka danaya da ale kan nka kabini jamana komi ale de jɔyɔrɔ ka bon n'ale ko maa min y'a ka administrateur ye a ka ca Ala fɛ falentiko la sabula ale de niyɔrɔba ale ye actionnaire majoritaire ye donc a y'o jɔyɔrɔ bɛ di ale de ma sabula dagirisi mɔgɔw fu buruburu kelen o de b'olu bolo CMDT kɔnɔna na donc n'Ala sɔnna a ma min ye maa min sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ fala ye o ye Kulumege Danbele ye Kulumege Danbele ale sugandira école karamɔgɔ don a bɛ ɲinini fana kɛ jamana ɲɛmaaw ye danaya da ale ka sa ko ale ka kɛ administrateur CMDT ye min ye Mali jamana o tɔgɔ la tile fila in na o kɔrɔ ko conseil d'administration extraordinaire bɛ nana kɛ administrateur u b'a ale ta k'a sɛgɛsa PDG ye n'o kɛra tuma min an na tila ka o da maaw tulo kan an y'a fɔ aw ɲɛna ko min ye kunna sini ko ye kunun ko yɛrɛ de don sa kɛ kunna sini douane mɔgɔw u y'u bolo da mɔbili dɔ kan mɔbili ale bɔra kɔkan jamana de la ka na se fo an ka Zantigila yan siga de nana kɛ sa k'a ye k'a fɔ ko mɔbili kɔni mugujugu caman de bɛ yera a kɔnɔna na douane bolofara min bɛ yen n'o ye bɛn min ye mugujugu bereke 10,260 n'o ye explosif ye o tun b'a kɔnɔ min bɛ se k'a dɛmɛ a ka yɛrɛkɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ o 3,277 tun b'a kɔnɔ a ladegew ka jurukisɛ minnu fana bɛ don a la o fana 3,277 fana tun b'o kɔnɔna na min ye dɔrɔgu kisɛ a b'a fɔ ma ko kisi o kisɛ a n'a a pɛnbɛrɛ o 60 tun bɛ a kɔnɔna na maanifin yɛrɛ k'i bɔ i dabali la pewu ni o fɛnw fana tun bɛ a la min ye bundeli ye bundeli min ni minan b'a kɔnɔ sa minan min yɛrɛ bɛ kirisi dɛmɛ a ka baara la a n'a maɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen o 2,000 min ye 3,960 mana finma alcool liqueur bɛ min kɔnɔ o fana tun bɛ a la u b'a fɔ min ma sa ko 40%. fala ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye buteli 1,000 ani 100 o fana tun b'a kɔnɔ liqueur tun b'o fana kɔnɔ o tuma n'o bɛna t'u yɛrɛ su de ya u bɛ t'o feere de sɛgɛsɛgɛli ale bɛ senna halisa douanelakaw fɛ yen yaasa k'a ko bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔgɔ k'a fɛ inspecteur général de douane Amadu Konate ale yɛrɛ tun bɛ AES douane ka ɲɔgɔn ye la ale y'i senfa ka bɔ yen joona ka taa a ka cɛdenw kɛrɛfɛ min ye maa min ye nin waleya in kɛ sa n'a ka cɛdenw o ye lieutenant colonel Zan Jakarija Kulubali ye bɛɛ min commandant an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka cɛdenw inspecteur général de douane Amadu Konate k'ale yɛrɛ n'a ka mɔgɔw fo premier ministre ale AES douanelakaw bisimila kunungo ni kunu Lazara waati ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Mali douane ɲɛmaaba ye n'o ye inspecteur général Amadu Konate Burkina douane ɲɛmaa ani Niger ta olu tun bɛ lajɛ la an fɛ yan tile 3 lajɛ
hakilinaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na sa ka miirinaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye yaasa baara min bɛ yen ni o kalifara u la ka se ka don an'u bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye AES ale yɛrɛ k'a tɔgɔla minɛn sɔrɔ k'a ka kimɛli kɛ sabula min ye baaraw ye a bɛ ka yira k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma Mali Burkina Niger olu ni CEDEAO kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Jakarija kɛnɛ min ka fala ye n'o sigira sen kan k'a sɔrɔ AES yɛrɛ ma a ka fɛɛrɛw sigi sen kan CEDEAO cakɛminɛn min bɛ yen f'u ka o bila o bilali ye diyagoya ye mun na sabula sɔrɔ minnu bɛ yen ni fɛn minnu bɛ yen olu tɛna se ka jate tuguni a yirala k'a fɔ ko bugunatigɛ caman na ka ban min ye CEDEAO ye ale bɛ k'a fɔ maaw ɲɛna ko anw ka jamanaw na olu tɛ kulu kelen kɔnɔna na tuguni u b'a sɛbɛn a kan ko autre organisation pays de autre organisation f'olu yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye yan'o cɛ sa o de la sa min ye AES jamanaw ye olu fana bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana saba in kɔnɔna na i n'a fɔ énergie ta kɛra cogo min nin ye douanelakaw ta ye o cogoya fana na sɛbɛn bɛnna min kan u taar'o yira premier ministre la ale fana na o lase général d'armée Assimi Goïta ma baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa CICB ale kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara ye passé d'a kan ka sira di ne ma. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Kunungo CICB Jeliba Sissoco tɔgɔla so kɔnɔna na CNT maaw olu ye premier ministre bisimila min ye Ablaye ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a nana ka na ɲɛfɔli kɛ baara mun n'a bɛna olu sigi sen kan san 2025 san 2026 a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko a ka plan d'action gouvernemental wala in bɛ kɛ kalo 6 Ablaye ka baara tali kɔfɛ ka kɛ premier ministre ye min ye parti politique olu cili kɔfɛ min ye Ablaye yɛrɛ ale nana fanga ɲɛmaya la novembre kalo tile 21 min ye jamana ɲɛmaa ye o kun ye taabolo 8 d'a ma k'a ka baaraw kɛ o kan k'olu lawaleya sa k'o yɛlɛma k'o kɛ baarakɛbolo ye o taliw bɛ min na sa o ye lakanako ye baara minnu kɛra o la ka se ka dɔ fara olu kan ani minnu bɛ ka se ka olu laban jamana basigi ni lafiya bɛ se ka na a kɔnɔ cogo min na min ye parti politique ni élection ko ye k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan waliya min bɛ yen sa n'o yɛrɛ tali kɛ jamanadenw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka lafiya kɛnɛya ko ni kalanko ka taa se baarakɛkow ma Ablaye a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ kuma daminɛ na a ka daɲɛ fɔlɔ n'o ye a ka taabolo fɔlɔ ye a y'a yira sa k'a fɔ ko gouvernement kɔni n'ala sɔnna a ma maa 15,000 a bɛna olu ta sɔrɔ a siya la min ye maa 9,000 ye 900 o bɛna olu ta polisiya ale ni gardiya la kan minnu bɛ yen sa n'o olu dɔw baaraw daminɛna kan 6 bugunikaw fɛ yen Kucala San Jema Nyoro di Sahel o kan k'olu fana baara na to sen na min ye olu bɛɛ lajɛlen kan ka ban ɲinan san in walima san wɛrɛ daminɛ kɔnɔna na hôpital min sigilen don sa n'o ye Banangɔrɔkaw fɛ yen Sɔrɔsiw ka dɔgɔtɔrɔso ye k'o baara fana kan ka ban dugukolo ko Sɔrɔsiw y'o wulikajɔ daminɛ sabula jamanakuntigi yɛrɛ ka miirina n'a ka jɔrɔna bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye opération dugukolo ko a y'o fana ɲɛfɔ lakanabaliya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na basigi ni lafiya maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min na bamancawale ni jugawale kɛlɛli a y'o fɔ a y'a yira sa k'a fɔ waleya in senfɛ sariya suma min n'o sigira sen kan juillet kalo san 2023 k'u na baara kɛ n'o ye yaasa o bɛ se ka lawaleya cogo min a ka kuma ta ko filanan sa a ko k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛ se ka jamana sɔrɔw k'olu yakubaya maaninfin minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ jamana fɛ sa ka se ka olu sigi sen kelen kan dunko juguya ni yuruguyurugu ka dɔ fara o kɛlɛli kan min ye sɛgɛsɛgɛliw k'olu boloda
maa bɛ k'e ɲɛ tana ye jamana nafolo ye k'olu bila sariyatigiw ka sira kan min ye sariya minnu sigilen don fana dunko juguya ni yuruguyurugu la jamana kɔnɔ k'olu sɛbɛn k'olu la kurakuraya min ye tɔnjɛkuluw ye n'a b'a fɔ ma sa ko association k'olu ka tɔgɔla sɛbɛn ko ka o fana la kurakuraya tuguni ka kalankura kɛ taabolo sabanan hukumu kɔnɔna na a ko k'o ye sɛnɛko ye balo tɔni 1,1 u bɛna o balo ɲini ɲinan san samiya nata in kɔnɔna na gouvernement labɛnnen don fana ka se ka fɛnw sigi sen kan balo yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se cogo min na ka mara yɔrɔ minnu na min ye balo 84 ye tɔni na u bɛna o ɲini yaasa sa maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ sɛnɛkɛyɔrɔw la olu n'o ye sɛnɛkɛlaw ye maa 380 sɛnɛkɛminɛn bɛna ɲini ka di olu ma o fana hukumu kɔnɔna na sa min ye sɛnɛ yɛrɛ tɛ taa minɛn minnu kɔ fiyewu o 268 tɔni na n'o ye sumansi ɲɛnɛmaw ye o bɛna ɲini ka di olu ma 28,400 o bɛ sɔrɔ o fana bɛna ɲini sumansi kɛrɛnkɛrɛnnenw na ka di u ma sɛnɛko ta nasira fɛ jamana bɛna dɛmɛ kɛ fana hinɛko ta nasira fɛ ani dɛmɛ ni ɲɔgɔn kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ta nasira fɛ maa 17,666 balo 12,000 tɔni 17,000 balo la o kan ka di maaw ma fu la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na maa 1,115,000 olu minnu bɛ yen bi n'olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ sa u ka sigidaw la u bɛna balo ninnu tila olu ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛko ta nasira fɛ a ko ni ala sɔnna ma min ye sɛnɛko ta nasira la min ye 22,000 buruburu 5 ko kɔni baganw olu bolo bɛna ci misimuso 20,000 o ɲɔgɔnna olu bɛna ta sa ka se ka kɛ misi tulaw ye olu bɛ se ka lamara cogo min na min ye jamana yɛrɛ kan ka balo min feere 1,600 tɔni na malo la o kan ka feere min ye 1,200 o kan ka feere sukaro la min ye kɔɔri ye 30,000 o kan ka se ka feere jamana ale fɛ k'olu labɛnnen don kuranko ta na sira fɛ a y'a yira sa k'u bɛna centrale solaire n'o ye panneau solaire ye k'u bɛna o 4 jɔ o kun labɛnni baaraw bɛ sen na k'o bɛna sigi sen kan min ye kilomɛtiri 200,585 u bɛna o kuran fana ta sa ka na n'o ye min ye 1,778 o kuran kan ka di jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'o sera ka sigi sen kan o baara minnu bɛ sen na sa ko kuran sɔrɔli bɛna bɔ heure 6 la ka taa heure 19 tile ale kɔnɔna na a ko jiko ta fanfɛla fana na min ye ji ye jibondo belebeleba minnu bɛ yen olu bɛna sinsin ni jibondo kuraw ye jibondo fana bɛna se ka sigi sen kan yaasa min ye maaninfinw ye olu ka jiko gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min sirako ta na sira la a ko sira minnu bɛ yen olu caman bɛ olu kan ka larawuli Kayi sira min ni o ye sira nikan sira ye kilomɛtiri 138 o kan ka dilan o la ka bɔ Dakarikaw fɛ ka na Bamako min ye Mali baarakɛyɔrɔbaw sa faso ka cakɛda jɛkulu yaasa ka se ka baaraw nɔgɔya n'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen digitalisation k'u bɛna o sigi o yɔrɔw la Ablaye ka tagabolo 4nan na sa o bɛ tali kɛ min kan o ye baara ni baaradege ye min ye maa 45,000 k'u bɛna olu don bolola baara o hukumu kɔnɔna na min ye 1,200 olu na taa baaradege kɛ faso ka cakɛdaw la 4,160 o bɛna kɛ fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ min na sigi denmisɛnninw tɔgɔ la olu ka se ka bolomayara baaraw kɛ n'o ye kɛnɛyako ta na sira fɛ sa ko min ye kiliniki ye kiliniki minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka munumunu kalo kɛ sa ko o kɔni o 7 ka taa fara min ye oxygène o baarakɛyɔrɔ 3 min ye u b'a fɔ min ma ko incinerateur CSCOM kɔnɔna na fala ye ko o 102 u bɛna o sigi sen kan a n'a laboratoire Ablaye ka kuma na fana a y'a yira sa ko min ye sanuya ko o tɛna ɲinɛ o kɔ koyi dingɛba minnu bɛ yen kɔba minnu bɛ yen ale ni ji tɔnyɔrɔ ni ji yɛrɛ yɛlɛmayɔrɔ ni ɲama yɛlɛmayɔrɔ k'a kɛ baarakɛla ye k'u bɛna o 5 sigi n'o ye station de traitement ye mun bɛna sigi jinɔgɔw ale sɛgɛsɛgɛli kama a ko yaasa ka se ka nɔgɔya don sa dugukoloko la dugukolo 810 olu kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛ ka se ka sɛbɛn kɛ u la k'olu bila min ye 400,000 min ye taari 429 ye k'u bɛna olu dilan k'olu kɛ logements sociaux ye logements sociaux 2,789 ko olu baaraw bɛna ban gouvernement ko ale fana bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa douanelakaw wo trésorlakaw wo min ye digitalisation ye ani sɔrɔ lakɔlɔsili
sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na ani ka se ka sɔrɔ kɛ jamana kɔnɔna na olu bɛ sɔrɔ cogo min na Ablaye ko ko o fana bɛna sigi sen kan sanu ko ta nasira la a ko min ye sanu ye ko kɔdi kura sigira sanu yɔrɔ caman bɛ bi an ka jamana kɔnɔ olu ka ko bɛna ban san 2026 san na n'o banna sa u na fɛɛrɛ sigi sen kan sanu mun fana bɛ bɔ bolo la n'o o ye damandaw ye k'u bɛna gise kelen sigi olu tɔgɔ la sanu o sanu sa a bɛɛ lajɛlen na fɛsɛfɛsɛ jamana kɔnɔ i y'a ta cogo o cogo i na taa yɔrɔ y'i yɛrɛ la yanni ka bɔ ni sanu ye Mali jamana da fɛ ko gouvernement ko a ye se kalanko a m'o bila kɔfɛ dɛ kalan ko o b'u bolo ni bala ko sabula foyi tɛ n'i b'a sinsin ni kalan tɛ san 2025 san 2026 ko min ye karamɔgɔ jolen ye sa 500 188 olu ka kalanko ko bɛna ta bala min ye kalan minnu bɛ n'olu bɛna nafa ɲɛ yaasa ka se ka kɛ ni sugu yɛrɛ ye bi sugu mago bɛ fɛn minnu na o ye kalandenw jolenw o baaraw bɛna kɛ min ye sanayɛlɛ kalanso hukumu kɔnɔna na premier ministre ka laseli la CNT la a ko ko o ko bɛna to senna koyi k'u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi bɔlɔlɔ sira fɛ ale ni bɔlɔlɔ sira a bibliotɛkiw yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min a ko ko bi k'an ka kalanko kan ka sinsin kalanyɔrɔw kan ka sinsin kalanyɔrɔ kuraw kan ka jɔ o la sa min ye duguma kalanso ye o 85 o bɛna jɔ o la lycée 11 o bɛna jɔ lycée 2 olu na kɛ lycée d'excellence ye min ye université min bɛ Segukaw fɛ ani Sikaso olu yɛrɛ la kurakuraya minɛn minnu tun bɛ yen n'o ye laboratoire kɛ baarakɛminɛnw ye ko ka olu sigi o kɔnɔna na a ko fana ko min ye lakɔlɔsili ka kimɛli kɛ kalanso 1044 k'u bɛna olu sɛgɛsɛgɛ han o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ a ka taabolo 6nan o bɛ tali kɛ bɛn cɛfɔ ni kanbɛ la baarakɛlaw ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ko sa ko min ye faso baarakɛla 2,000 ye 200 ye n'olu bɛ cakɛdaw la olu na ta sa yaasa ka se ka cɛfɔ ni kanbɛn sigi gouvernement ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan 60 bɛ yen min ye lafasajɛkulu ka bɛnkan 60 ni kɔ bɛ yen ko olu kɔni na wulikajɔ na kɛ sa ka a lajɛ olu bɛ se ka lawaleya cogo min sabula u ni syndicat kun bɛnn'o kan accord do accord 60 syndicat olu kɔni kun y'o laɲiniw kɛ k'olu sɔrɔ ko olu na lawaleya yaasa ka se k'o kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi n'o ye conseil national du dialogue social ye a ko a bɛna ka baaraw daminɛ ka baara kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko yaasa sa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan maa 90 ɲɔgɔnna minnu bɛ yen bi ni lujura b'o olu la olu kan ka ta faso ka cakɛdaw baaraw hukumu kɔnɔna na wa ko min ye gouvernement ye fana a tɛna na to kɔ dɛ jamana ko hakɛ o hakɛ sariya ko hakɛ o hakɛ min ye jamana baarakɛlaw ye u sɛgɛsɛgɛli u lakɔlɔsili an'u ka sɔrɔ kow k'olu tɛna na kɛ bolo kɔfɛ ko ye tuguni jamana kɔnɔna na ko nin waati na tiɲɛ don min ye kumaɲɔgɔnya ye a bɔgɔ ka fɛgɛ kosɛbɛ syndicat ale ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye ko k'a bɛ layidu ta ko n'Ala sɔnna a ma min ye baara ye a na se ka dɔ far'o kan sifin 600 olu bɛna ta sa yaasa yɔrɔ min na ni kɛlɛw kɛra yen ka se ka baara di olu ma u bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma cogo min na a ka kuma fana kɔnɔna na ko min ye maa ba 35 minnu ye kɛlɛkɛla kɔrɔw ye k'olu fana bɛna marafa bila olu fana ka ko bɛna sɛgɛsɛgɛ derrière o hukumu kɔnɔna na ko min ye tasibila yɔrɔ ye o yɔrɔ bɛna dilan sɔrɔdasi minnu binna maaba minnu binna maa minnu ye degun sɔrɔ maa 2,000 ɲɔgɔnna minnu bɛ bi ni olu kɔni ka jo sariyaw fɛw hakɛw bɔlen don u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan k'u bɛna tasibila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi yaasa sɔrɔdasi minnu binna maaw bɛ se cogo min na ka taga tasibila kɛ u ye o yɔrɔw la diinɛ ko ta nasira fɛ a ko diinɛ ko o kɔni bɛna sigi sen kan fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan diinɛ ko la min ye waajulu 1000 ye min bɛna lakɔlɔsi gouvernement yɛrɛ fɛ kuma minnu kan ka fɔ basigi ni lafiya kɔnɔna na diinɛw yɛrɛ dama ka bɛn ni keleya ɲɔgɔn cɛ la cɛfɔ ni kanbɛ la sa ko o bɛna sigi mɛ min ye batokɛyɔrɔ fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen jate dɛ fɛn o fɛn bɛ yen ko bato bɛ k'a yɔrɔ la k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen jate k'a bɛɛ lajɛlen da dɔn recensement national des édifices de culte cɛ o ye wa k'u bɛna centre fana sigi centre min ni maa minnu bɛ yen n'olu kun taara don kati gɛlɛya la bamanciwale ɲɔgɔnle kɛbaaw kun kɛla k'olu minnu ni salo k'u bɛna olu sigi dɔ bɛ sigi Gawokaw fɛ yen dɔ bɛ sigi Moti San Segu
yaasa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun b'a fɛ pewu k'u muruti yɛrɛ ka ban diinɛ taabolo ɲuman ma dɛ k'u bɛna olu lasegin u hakili ma sifinw ka ko la sa ko sifinw kɔni ko foyi tɛ se ka taa olu kɔ denmisɛnnin 20,000 olu kan ka taa volontɛriya la jamana kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sen kan fasoden ɲumanya kalanw kan ka kɛ olu kunna a ko fana ko min ye kalan bɛna na kɛ yaasa ka bɛn ni farikolo ɲɛnajɛ baara minnu bɛ kɛ san 2 o san 2 ko k'olu sigi sen kan wa min ye biennale fana ye a ko ɲinɛ tɛ se ka k'o kɔ koyi ko baaraw fana bɛ sen na u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ye olympiade ye n'a ale daminɛna san 2024 n'a bɛ kun fori san 2028 k'o fana kɔnɔna na sa farikolo ɲɛnajɛkɛla 30 olu bɛna ta ka bila o hukumu kɔnɔna na a ko Mali ye ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye ko min ye seko ni dɔnko ye ko ɲinan tɛna na se ka k'a kɔ a jɔyɔrɔ an ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka kokɔrɔw seko ni dɔnko ni ŋaraw min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na ko olu bɛna ta ka baaraw kɛ baara minnu bɛna kɛ jamanadenw ɲɛjɔyɔrɔ ye baara ninnu sa ko olu bɛna kun cɛ ni biennale ye min kan ka kɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen a ko min ye seko ni dɔnko ye an ka taabolo n'an ka tabiya kan an bɛna an sinsin o de kan k'an ka yiriwali baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ an ka taabolo n'an ka diinɛw n'an ka batokɛcogow ani an ka kanw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u jɔyɔrɔ sɔrɔ o la cogo min na premier ministre ka bolofara 7nan Falaye o bɛ tali kɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ hukumu kɔnɔna na a ko o kɔni ye ko min kan ka dɔ kan ka fara o kan Mali terikuraw bɛ a la terikɔrɔw bɛ a la ani teriw bɛɛ lajɛlen bɛ baara la bi sabula Mali a ma datugu k'a fɔ k'a ni maa tɛ kuma nka Mali ye min yira o ye k'a fɔ AES de bɛ yen bi AES de bɛ yen sini olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bɛ k'o kɔnɔna na nka ka kɔn ɲɛ jamanakuntigi Asimi ale fana tun ye taabolo 3 di Maliyɛnw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'olu durusi bi ko seko min ye Mali ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw bɛna kɛ o ko hukumu kɔnɔna na a y'a yira sa ko min ye musaka ye o kan ka ɲini min ye an ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ institution caratigɛ jɛkulu kɔnɔna na diɲɛ fantan 4 k'olu dɛmɛ u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na ko baaraw kan ka kɛ an ka diplomasi ale hukumu kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taabolo wɛrɛ fɛ maliden minnu bɛ kɔ ka Falaye k'u jɔyɔrɔ ka bon dɛ san 2023 olu ye sefa wari miliyari 700 de don jamana kɔnɔ 2023 kɔnɔna na 700 miliyari ko a ka ca n'an ka jamana yɛrɛ an ka jamana kɔnɔna musaka ye an bɛ min fara an ka sɔrɔ kan a ka ca n'o ye min ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'o la k'u jɔyɔrɔ tɛ se ka bila kɛrɛfɛ premier ministre ko k'u ni fɛn o fɛn ka kan fɛɛrɛw ni dabaliw bɛna tigɛ wa u ka sɛbɛnkow fana k'u bɛna sɔn nɔgɔya don o la u bɛ se ka sɛbɛnw sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ wa Mali bɛna dɛmɛ premier ministre nin kelen an kana nin kɛ kuma fɔli ye ten dɛ Falaye parce que maliyɛnw bɛ kɔ kan o tulo b'a la dɛ n b'a kala tubabukan na avec 700 milliards de francs CFA transférés en 2023 la diaspora malienne joue un rôle majeur. Le gouvernement valorisera cette contribution via des dispositifs de soutien aux projets économiques, un accès facilité aux documents administratifs et une assistance renforcée aux Maliens de l'extérieur. Sini doyene wele kalma seben soro du. Ningele u kana nin dulonga minare parce que Maliens de l'extérieur ulu joro ka bo. Gouvernement ko fana kabna fere ni dabali sigi senga kalata sanumaw olu ka bla senga mi ye sharia kalata sharia seben lawala lu kubna no olu ke kuni ejibna no bolo du nyoma bara munu ndamna na seben ndeunga seben de munu me kalata ko ke sigi sengelenga ko kolu seben dlan nyu anve ko sebe mi ye bela jelen jemina na yola yasa politiki akake waliya konana waliya mi no basigi ni lafia no abo ko fo premier ministre tegara wara la kun sente mawfe u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ ko in jɔya Falaye min ye tile 2 dira premier ministre ma yaasa ale ka taa i labɛn CNT n'o ye général de corps d'armée Maliki Diaw ka cɛdenw ye olu fana bɛna na t'u labɛn ni Ala sɔnna a ma ntɛnɛn tɛ yan ɲininkaliw bɛ yen ɲininkali minnu kan ka kɛ ni ko ninnu fɛn fɛn fɔra sisan premier ministre bɛna ni musaka bɔ min u bɛna taa ɲininka o la fɔlɔ u b'a ɲininka mun wɛrɛ la Falaye ni layidu ninnu caman taara yan a si ma taa a ma ɲɛ sɔrɔ e bɛna na mun kɛ ni tɔw ma se ka o kɛ jigisigi kuma jumɛn b'i bolo ka se an ma lakanako la maaw n'u bolo bɛna o lakanali ko la Falaye
ɲininkaliw caman bɛna kɛ nin de ye ntɛnɛn don nka an k'an sigi ka sente maaw kɔnɔ u ni premier ministre ɲɛŋɔɛ u sena ɲɔgɔn ye cogo min na n'an bɔra yen Bamako délégation spéciale ɲɛma ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ Bamakokaw hakili lajigi ko ka bɛɛ lajɛlen hakili lajigi Bamako kɔnɔna na ko min ye sirabaw ye olu talen don k'olu kɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye ko maaw ka kɔɲɔw u ka dɔnkiliw a n'a tɔw fɛn fɛn ye sokɔnɔna kow ye k'u bɛ sirabaw tigɛ wa ko ka kɛ ni an ka code pénal sariyakisɛ min bɛ yen n'o bɛ siginiden bɛ yen n'o ye 652 ye ko wa ko a kɔnnen don han ko maa si kana ɲɛnajɛ kɛ tuguni bɔlɔn kɔnɔna na ka taa karew tigɛ ka maaw balo ka t'u ka baaraw kɛ ko wa ko ni maa y'a kɛ k'i k'i sigi ni ɲangini ye ka kɛ ni sariyakisɛ ye min ye code pénal ale ye an ka lasigiden min bɛ Nigériyakaw fɛ yen Cheikh Umar Kulubali n'an b'a wele COC ale taara a ka lasigiden sɛbɛn o yira alamisa tɛmɛnen kiba ninnu terikɛ la cɛ kelen min ye makɔrɔ ka wari dun ni mama Falaye Tinubu a bɛ se dɔn na dɛ e ma bɔla Tinubu ka dɔn ye an ka lasigiden ale taara a ka lɛtiri di min ye Nigéria fédération jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu ka taa ka sɛbɛn yir'o la sɛbɛn yira in a kɛra u ka kuluba u ka faama sigiyɔrɔ la Tinubu a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin Mali lasigiden ma k'a yir'o la sa k'a fɔ ko min ye Mali ni Nigéria cɛ ye ko foyi tɛna na bolo di ɲɔgɔn ma bali jamana fila in bila ko tɛ u ye wulikajɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ waati caman na wa halisa k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa u ka lasigidenw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko hali yɔrɔ min na sisan min ye an ka lasigiden nana n'a ka sɛbɛn ye ko waati kelen na ko miirinaba bɛ ale yɛrɛ la ka ɲɛsin Mali ma yaasa maliyɛnw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya Nigéria kɔnɔna na cogo min na Tinubu ko fana ko u bɛ an ka bolo kan ni fɛn o fɛn bɛ n'an bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa jamana fila in bɛ se ka lafiya cogo min a y'o fɔ an ka lasigiden ye Cheikh Umar Kulubali COC ale fana y'a fo jamanakuntigi Asimi Goita o tɔgɔ la Mali premier ministre tɔgɔ la ale yɛrɛ ka ministre n'o ye ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop tɔgɔ la maliden bɛɛ lajɛlen ka u ka foli ta ka ɲɛsin a ma a ko k'a b'a fo balimaya ni teriya min bɛ Mali ni Nigéria cɛ ko halisa ko Ala k'a sinsin Cheikh Umar Kulubali a ka sɔrɔ ka taa a ka lasigiden sigili sɛbɛn ka taa o fasiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ Alimanw fɛ yen b'a dɔn k'a fɔ ko Nations Unies ale ye barosigi dɔ kɛ Alimanw fɛ yen bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo di lafiya bɛ se ka na cogo min na Diop y'a yira sa ko barosigi in senfɛ ale ni Alimaɲ maa mafalenbaw ye ɲɔgɔn ye Jeda Andreas ale ni Von Scherer n'olu ye secrétaire d'État ye u ka fédération ministériso kɔnɔna na ka ɲɛsin u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ma ale ni madame Bardel Kofeler a n'o fana ye ɲɔgɔn ye o fana ye secrétaire d'État ye u ka wasabulon kɔnɔna na a n'u bɛɛ lajɛlen hakilila jagabɔ kɛ Mali ale ni Alimaɲ jamana ka bolo di ɲɔgɔnmaw baara minnu bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka minnu sinsin ani ka se ka minnu sigi sen kan Diop kɔni sinsin min kan o ye lakanako ye cɛncɛnfo ka jamanaw la kuma tɛ bi hakilina min bɛ AES la u k'o ta ka baara kɛ n'o ye Alimaɲ k'i hakili t'o la a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye bɛn ni kelenya min bɛ Mali ni Alimaɲ ni ɲɔgɔn cɛ o na sinsin ka baaraw kɛ bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakɛw olu dafali la Abdoulaye Diop a ko ko a ye nin jɛrɛ kɛ a ka tagali senfɛ min ye Alimaɲ ale jamana kɔnɔna na Falaye n'an bɔra yen an bɛna sisan Petrobama la Petrobama ale ye donbolo kɛ IMAV maaw ye IMAV bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye yelen dugalen don maa minnu ka yeli ma kɛnɛ in kan sa min ye Magu n'o ye Si Aminata Magu Tarawele ye ale tun bɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu tɔgɔ la Petrobama maaw a n'an yɛrɛ ka petipetini Aji Bari an ka jɛ ka o jaw lajɛ Petrobama ye sɛfɛwari miliyɔn 17 don minɛnw na min bɛ tali kɛ balo ka taa se matelaw ani ventilatɛrw ma ka doni ka taa di an ka jamana lojiratɔw ma Alaw Taala kɛn bɛ ka yelen dugan ka bɔ maa minnu ka yelew la jɛkulu Union Malienne des Aveugles maaw ma ka bɛn alamisa mɛ kalo tile 15 san 2025 falajɛkaw fɛ yen nɔ minɛnw sɔrɔlen kɔ jɛkulu in ma ɲɛmaaya ka nisɔndiya jira ni ka foli ni waliɲumandɔn ta ka Petrobama maaw sɛgɛrɛ n bɛ n ka foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka presse fo olu mun nana an dɛmɛ couverture la ka n ka marraine fo
ba ɲuman kɛ muso ɲuman sɛgɛnbali ɲinɛbali an ɲɛji cɛbaga an b'a fo ka foli belebele lase Petrobama ma u ka slogan dɔ ye ko partenaire sûr un partenaire sûr tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ bi ko c'est des partenaires sûrs u nana an dɛmɛ mɔgɔ 450 ladonni la an b'a f'u ye ko a barika mais a ma bali n na directrice commerciale min b'u ɲɛfɛ n y'a dɔn sport domaine de kɔnɔna la fɔlɔ donc n b'a dɔn en général sportif fɛn fɛn bɛ sport domaine kɔnɔ k'i bɛ kɛ champion ye champion ye a b'a sɔrɔ adamadenya ɲuman b'i la donc n'olu nana ka na nin baara in kɛ an b'an ka foli lase Petrobama jama bɛɛ ma ka fara a PDG ni a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka a f'u ye k'u nana ni ɲumanya mun kɛ inshallah a bɛ répercuter denmisɛnninw ka résultat kan. N'i ko Jɔni Kunandi k'i sababu ɲuman musoba min ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni u ye nin dɛmɛ in sɔrɔ a fana y'a ka folikan n'a ka nisɔndiyaw jira. Mɔgɔ minnu bɛ k'an dɛmɛ kuma tɛ ne da k'a fɔ ko Ala k'aw sara kɔ Ala k'aw bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ni ne ko n bɛ kuma bi ɲɛji tɛ se ka jɔ tellement que émotion bɛ na Petrobama aw ni ce a ye ne denw ɲɛji cɛ aw ye ne yɛrɛ ɲɛji cɛ Ala k'aw sara ne bɛ se k'o de fɔ Ala k'aw bɛɛ sara Ala k'aw ka société yiriwa a k'an ka foli lase ɲɛmɔgɔ ma a n'aw baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ aw nana dɛmɛ a diyara n ye Ala k'aw sara Ala ka dɛmɛbaga caman di ne denninw ma u ka kɛ condition ɲuman na olu de ko olu tɛ gerebu palan ta u bɛ fɛ ka kalan de kɛ u bɛ fɛ ka baara de kɛ u bɛ fɛ ka vie dans la dignité ni ne ka baara ye muso ni denmisɛnninw dɛmɛni ye ni ne ma ni denmisɛnnin ninnu dɛmɛ c'est que ne ka baara ma dafa donc ne ye nin combat ta ce sera mon combat de vie inchallah tant que ne bɛ nin na ne bɛ n seko kɛ pour que u ka bila condition na n kelen tɛ se n b'o dɔn minnu bɛ se n y'a ɲini u fɛ Ala yɛrɛ kama u kana fara an kan an ka denmisɛnnin ninnu ka condition dilan u ka dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ u ka cantine ɲumanw sɔrɔ u ka classe ka dilan ka ɲɛ u ka tulonkɛminɛnw sɔrɔ u ka ballontan yɔrɔ ɲumanw sɔrɔ administration ka rénover ka ɲɛ u ka infirmières ka dilan ne ɲinana mun kɔ n'u yɛrɛ nana visite la u bɛ n'a ye k'a fɔ degun b'an kan degunba donc ne bɛ wele kan sama bɛɛ ma mun se ye 100 mun se ye million ye n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ ninnu dɛmɛ u ka vie dans la dignité aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ ni baraji ne bɛ bɔ kuma la yan. Petrobama maaw tɔgɔ la Aminata Maku Traoré ale kumana ni ka u ka société belebeleba in ka taabolo n'u ka dɛmɛ siraw jira. Anu la an bɛ an ka kuma tɛna janya kosɛbɛ an bɛ association malienne des aveugles bɛɛ lajɛlen fo kaba ye kuma caman fɔ ka ban an ka société n'o ye Petrobama ye ale ka baara bɛnnen don taji feereli ma ani fɛn fɛn ye tuluw ye an b'olu de feere kosɛbɛ station service caman b'an bolo mais an ko an ka baara tɛ se ka dan o dɔrɔn ma parce que n'i bɛ société kɔnɔ i bɛ kɛ sigida dɔ de la i bɛ sigida la i bɛ taa sɔrɔ degun caman bɛ yen nɔ hali n'i ma se k'a bɛɛ furakɛ i ka se ka dɔɔni k'a la donc Petrobama y'i bila o hukumu de kɔnɔna na dɛmɛ a bɛ se k'a don yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɔra a kalama a b'i seko n'i damayira kɛ a la comme Kaba y'a fɔ cogo min an yɛrɛ ye ambulance di CCRF la a ma mɛn an kɛlen ka nin fɛn ye la marraine nous a envoyé elle m'a envoyé personnellement an y'a ye bɔlɔlɔsiraw fana kan an y'a ci directeur ma ko non an tɛ se ka sigi ten an tɛ se ka nin ye k'a ɲɛ ci nin vidéo in kan an seko ye min ye il faut qu'an ka disposition ta a la joona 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 an ka fɛn dɔ kɛ donc o hukumu de kɔnɔna na an sera ka nin minɛn ninnu sɔrɔ ka na n'a ye vraiment an bɛ marraine fo kosɛbɛ parce que a ka cɛsiri tɛ yan dɔrɔn ye mɔgɔ caman bolo ko yan dɔrɔn de don yan dɔrɔn tɛ a ka cɛsiri bɛ sportifu yɔrɔ a bɛ muso minnu fana bɛ violence kɛ a b'o yɔrɔ donc mɔgɔ min don a cɛsirilen don kosɛbɛ a dɛmɛ ka d'a ye donc vraiment anw kɛlen k'ale y'a ɲɛfɛ o fana ye anw hakili sigi kosɛbɛ an ka nin baara in na anw kɔni ta ye foli de ye ka tila ka welewelekan bila entreprise tɔw bɛɛ lajɛlen ye u bɛɛ k'a kɛ i b'a fɔ an b'a kɛ cogo min u fana ka na u bɛ se ka dɛmɛ min don nin na yan yɔrɔ in ma
u k'o dɛmɛ don parce que o n'a dɛmɛ ka kan kosɛbɛ donc o kuma de bɛ anw bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. minɛn minnu dira o bɛ tali kɛ malobɔrɔ 400 spaghetti carton 100 tulbidon 20 litiri 20 nɔnɔ bɔrɛ 10 sukoro bɔrɛ 10 matelas déplacé 100 ani min ye yugu bali 5 kaba tɔni 1 ɲɔ tɔni 1 kangaliba bɔrɛ 10. Ayiwa an bɛ Petrobama mɔgɔw fo ni miirina ɲuman in na ka ɲɛsin IMAV ma n'o o ye maa minnu bɛ yen ni yelen dugalen olu ka yeli ma u ka ɲɛmaa n'o ye Ajibari ye an b'a yɛrɛ fo Madame Si Magu k'a fana fo ani maa minnu seginna nin kɛnɛ in kan sa ka se ka kɛnɛ in sigi ka ɲɛ polisilaka minnu bɛ Korofinakaw fɛ yen ni o polisiso ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye commissaire divisionnaire de police Bakari Kulibali ye a n'a ka danga n'o o ye Marwani Oldode Aji ye olu y'u bolo da siganama 2 kan maa minnu bɛ sa n'olu minɛna a yira sa k'a fɔ ko sigana kɔni de don u ye bingali de kɛ bingali min n'u y'a kɛ ni marifa ye marifa mun ale ni muru ka taa se bololafɛn wɛrɛw ma minnu bɛ se ka maaninfin kɔni bɔ i dabolo kan dɔrɔguw fana o fana yera u bolo sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen ninnu kɔni u yera ni avril kalo salen tile 6 a n'a tile 7 su u taara bi dɔ de ka Bangɔni plateau ale kɔnɔna na maa 5 de kun don sa min ye mugukan kɔni ye u m'o kɛ maaw negela ye min ye du dɔ u taara don yen fana u ye kisɛ ci kamalen dɔ la o woro ani a bolokala la o kɔfɛ sa min ye polisilakaw ye olu ye sɛgɛsɛgɛli busamisɛn gan sa yaasa ka se ka ni maa ninnu nɔbɔ cogo min na o de la sa min ye commissaire de police Isa Kuma ye wele bilara ale ma sa ale ka wuli ka jɔ kɛ ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ Isa fana ale timina ka di cogo min a y'a ka bɛlɛninw n'a ka janiw bɛɛ lajɛlen da tuma min ka tɛ a tɛ dabila fiyewu fo ka t'i bolo da u kan Isa ale kɛlen k'u minɛ o y'a sɔrɔ pucelɛ min b'u bolo sa o ye farafin pucelɛ dilannen nka nin sen ta maɲɔgɔlɔn wɛrɛ b'a la min bɛ maa fa koyi o fana kɛrɛfɛ tuguni chargeur a n'a cartouche 3 o fana tun bɛ a la u taalen don kamalen ninnu ka so sa u taara ye k'a se k'a fɔ min ye pucelɛ in tun bɛ yen ale ni pucelɛ automatique pucelɛ min fana dilannen don farafin ta o fana tun b'u bolo ani mugukisɛw caman min ye BC ye o fana tun bɛ a la a fɔ ma sa ko couteau commando o kelen tun b'a la mana finman dɔ ni o y'a sɔrɔ sa dɔrɔgu ani ɲɛnaminifɛnw tun b'o kɔnɔ siganama 2 in u bɛɛ lajɛlen kun kɛlen don k'u kun da tugun a b'a fɔ ma ko kagule o minɛlen Isa ko k'a ye nin bɔ a kunna a ye tɛmɛ yan fɛ e tɔgɔ o y'a tɔgɔ fɔ ko bugunatigɛ k'o ye DB o ye san 24 dɔ in ye SD san 27 u bɛɛ lajɛlen u sɔnna k'a yira k'a fɔ ko bingali in kɔni olu y'o kɛ wa falaye nin fana kun kɛrɛfɛ yanni Isa k'u minɛ Bangɔni plateau k'a fɔ Bangɔni farada bitigi dɔ tun bɛ yen o su kelen Isa b'u minɛ don min u tun bɛ k'o fana bɛlɛ k'u bɛ taa bin o fana kan koyi nka min ye polisiw ye sa olu kɔni sera ka u minɛ u bɛ minɛ yɔrɔ min na sa o y'a sɔrɔ min ye 3,000 o de yor'u kun 15,000 francs sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni tora senna sa min ye Isa in ye SD in ye ko ale kun ɲininen don a mɛnna sabula maa min don a tɛgɛ ka di dɛ SD in k'a tɛgɛ ka di wa bila vagabond tɛ dɛ bandi kwalen de don Bamakɔ kɔnɔna na yan ani a kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen k'olu kun jɛra ka kariliw ni tiɲɛniw caman kɛ waleya cɛjugu caman senfɛ Bamakɔ kɔnɔna na min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ Isa n'a ka maaw fɛ sa u ye u bila finitigilakaw olu ka bolo kan polisi directeur général n'o ye contrôleur général de police Yusuf Kone a ko k'a b'u fo ministre tɔgɔ la ministre bɛ lakana ko kunna an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na ka taa se finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye polisi yɛrɛ directeur général ye sa ale fana bɛ taama min n'o ye ka t'i ɲɛda ani maa minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alamisa don nin kalo in tile 15 a n'a ka maaw u wulila sa ka taa Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na i b'a dɔn k'a fɔ ko polisiw olu bɛ yen min ye polisi directeur ba ye fana yanni a ka taa yen a kun taara gendarmerie fana na n'o ye Bamakɔ gendarmerie direction ba ye ka taa yaasa n'u bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn cogo min bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ a taara o hakilinaw yir'u la aéroport la sa a kunbɛnna maa min fɛ sa o ye aéroport yɛrɛ PDG ba ye ni o ye colonel Lasina Togola ye ale fana n'a baara kɛ ɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔnw tun bɛ ɲɔgɔn na a n'a ka dulokiba jɛman nin don kɔni Togola kɛni a ye sɔrɔdasi fini bila kɛnɛ kan yen polisi directeur a y'u fo u ka baara ɲuman na ani jɛkulu 2 in ka bolo di ɲɔgɔn ma na
basigi o ɲinini na ni waati na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya minnu kan ka k'u bolo fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan a y'i da don olu la u bɛ se ka baara kɛ cogo min na basigi ni lafiya u bɛ se ka na polisilakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na min ye finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ye u kun tilenna ka kɛ kelen aéroport kɔnɔna na baara kɛcogo ɲuman polisiw olu ka ɲɛma a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin aéroport PDG ma n'o ye Lasina Togola ye Togola fana ye bonyamasegin kɛ u ma k'a yir'u la k'a fɔ ko polisiw kɔni bɛ baara min na bi k'a daminɛ police de frontière la minnu bɛ ale yɛrɛ fɛ yan lakɔlɔsili kɔni ta o y'a dan ye min ye Kone ye contrôleur n'o ye polisi directeur ye a bɔlen sa a ka sɔrɔ ka taa gendarme lakaw fɛ yen gendarme ɲɛmaaba sa a n'o fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'o ye général de brigade Musa Tumani Kone ye ala nin kɔni Kone ni Kone Falaye ere ɲɛ t'u la an ka pɛtipɛtininw tɛ yan e t'a la n bɛna Kulubalilakaw wele i kama min ye Musa Tumani ye générali ale fana ye polisi directeur fo a ka nin miirina in na i b'a dɔn k'a fɔ ko polisiw ni gendarmew bɛ baara kɛ yɔrɔ caman hali pankurunjigi kɛnɛ yɛrɛ la ye u bolo bɛ di ɲɔgɔn ma a y'a fɔ sa ko nin na kɛ wele ni fɛɛrɛ kɛnɛ ye u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmanw lakanako ta nasira fɛ bandiw ni bingalikɛlaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ janw da yɔrɔw la ka se ka olu kɔni u ɲini ka se ka u bolo bɔ baara la pewu a y'a yira sa k'a fɔ k'u na dɔ fara wulikajɔ kan cɛsiri kan ka se k'u ka kow bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka to k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ polisi ni gendarmew yaasa laɲini ye min ye u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na wolomasiri tabaw olu ka gun kɔnɔna na colonel Lasina Togola ni ale ni général de brigade Tumani u fila bɛɛ lajɛlen polisi ɲɛmaaya fo nin baara in na miirina min b'a to u bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka to ka baaraw ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na a y'o foli kɛ Falaye seko bɛ Segu bi ahɔ Seko bɔra kɔni awɔ kɔrɛ la a bɛ bɔ fufu ni Ala sɔnna ma maa minnu bɛ Segu Sebugukaw fɛ yen n'a b'a fɛ ka Seko ja ye bi don nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ale bɛ kɛ n'an bɔra yan an bɛ segin ka na Bamakɔ Seko ni Dogo san hukumu kɔnɔna na sa nin kalo in o denba o ye Aminata Dramane Traoré ye Aminata Dramane Traoré ale ye baara kɛ ka ja dɔ bɔ Tɔnbɔkutu kan o ja in o yirala maaw la kunungo Tumutukaw olu camanba nana min ye maliyɛn fan caman nana ekɔlidenw ale ni maa minnu bɛ yen ni Seko ni Dɔngo ye olu taabolo ye minnu bɛ baara kɛ jabɔ sira fɛ olu bɛɛ lajɛlen tun b'a ko kɛnɛ kan Famara Berete ale fana tun bɛ Jani tɔgɔ la n'i ko Tɔnbɔkutu i ye tariku fɔ Tɔnbɔkutu Dɔnko ni Seko Tɔnbɔkutu bɛ fara ɲɔgɔn kan ni bɛn ni keleya ko fɔ Mali duguba mun tɔgɔ taara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen dugu in kan ka sankɔrɔ ta o de siratigɛ la an ka jamana musoba mun bɛ yen Dr Aminata Dramane Traoré ale mun n'a sugantira k'a kɛ Seko ni Dɔnko san mɛ kalo denba ye o baaraw kɔnɔ a ka ja yɛrɛla maaw la Tɔnbɔkutu kan Tɔnbɔkutu voyage en temps de paix o ja nafamanba in bɔra ka yɛrɛ maaw la ni ja ninnu documentaire ni ne tun bɛ ministériya la tuma na a san 25 de ni donc an tun bɛ donna san 2000 o tun tɛmɛna ni hakilina in nana ne na pour que k'a yira k'a fɔ an ka o passage ni marqué cogoya dɔ la parce que a wagati la fɛn caman tun bɛ ka kɛ yɔrɔw la ne ye nin hakilina in de sɔrɔ k'a yira k'a fɔ nin ba belebele ni nin ba ɲuman in b'an bolo bato in yɛrɛ tun était à l'abandon a tun tɛ bolo ɲuman a tun bato in tun tiɲɛnen don donc an ye bato in dilan ka mɔgɔw wele ka réunion kɛ bon donc ka mobilisation kɛ bon a bɛnna Tɔnbɔkutukaw ma a bɛnna Sababa ma donc a jaw de bɛ se ka yira sisan malheureusement a caman mɔgɔ caman b'a la olu ta ɲana mais u ye minnu fɔ u ka kumaw a kan ka lamɛn je crois que a bɛ se ka an sɔn hakilina halisa ka yira k'a fɔ jamana in ka ɲi a ka bon ani an kan ka kun fɛn caman kan ka kun an na an ka ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ maa minnu bɔra ka taa ja in lajɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ a kɛra kalanbulon u ma bawo a bɛ Tɔnbɔkutu
yakubaya kosɛbɛ maaw ka se ka Tɔnbukutu dogodogoni bɛɛ faamu seko ni dɔnko tariku ani fɛn caman wɛrɛ. Fɔlɔ an kun bɛ cogo min na hadamadenya kun bɛ ɲɔgɔn kɔ cogo min na hadamadenw kun bɛ sewa ɲɔgɔn na sewa ye ɲɛnajɛ de ɲɛnajɛ bɛ na ni balimaya a bɛ na ni sinji a bɛ na ni fɛn caman ye o bɛɛ de kun bɛ ka filimi yira k'a yira fana tuguni filanan min ye ja n'o ye bato fana ye sisan bi ne yɛrɛ filɛ ne ma deli ka don bato kɔnɔ n bɛ bato yɛrɛ mɛn mais ma deli k'a ye k'a fɔ ko bato mɔgɔ bɛ kɛ bato kɔnɔ ka taa dugu ni dugu ka ɲɛlenw ni fɛn kɛ vraiment filimi a b'a yira k'a fɔ malidenw n'o ye denmisɛnnin minnu bɛ yen bi u k'u jija u ka nin filimi kɛ exemplaire ye filimi ye ladilikan de ye an ka société kɔnɔ Mali la an kun bɛ cogo min na fɔlɔ hadamadenya kun bɛ cogo min na fɔlɔ vraiment o de kun bɛ filimi yira a bɛ hakilijigi caman da Mali kan ani bi Mali tɛ kelen. Ne yɛrɛ réalisatrice photographiée donc du coup pour moi c'était un voyage dans le temps parce que à la année 2000 en 2000 déjà est-ce que c'était sans là mais du coup a ne permettait ka mɔgɔ caman ye n ye minnu côtoyer u kɔrɔlen ka ban et puis Tombouctou c'est chez moi donc n bɛ taa Tombouctou kuma bɛ Tombouctou donc Tombouctou 2000 Tombouctou aujourd'hui vis-à-vis falenna mais fɛn caman ma falen et puis aussi mɔgɔ bɛ fɛn tun bɛ autour a kɛra tanti Aïda Arabi ye tonton Alfarka Touré fait tonton Souleymane Cissé donc du coup franchement pour moi c'était un voyage dans le temps c'était comme si j'étais en train de fêter le livre du passé en fait donc du coup et j'ai beaucoup aimé j'étais en reconnexion donc du coup an ye tata caman sɔrɔ a la et puis a y'an permettre fɛnɛ k'a ye ko depuis bi tɛ an ka seko ni dɔnko mɔgɔw u ka baara bɛnnen don pour que bɛn ani kelenya de ka sabati Mali kɔnɔna na mɔgɔ passera film kɔnɔna na mɔgɔ kumara mɔgɔ dɔnkili da bɛɛ ye bɛn de da bɛɛ ye kelenya de da bɛɛ ye an ka seko ni dɔnko de da donc an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na bi in na fɛnɛ n'o ye situation sécuritaire ye an bɛ kuma kelen de fɔ bɛn ani kelenya sigi ka fɔ pour que jamana bɛ se ka jɔ. An ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe tɔgɔ la maa mun y'a nɔrabila kɛnɛ in kan a y'a ka nisɔndiya yira ko nin hakilina ye jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔw ye Mali dɔnko ni seko mun ye an bugunatigɛ diɲɛ fan 14 kɔnɔ k'o don ba la. Filimi ayiwa diyayɔrɔ dɔ ye maa minnu b'a kɔnɔ maa minnu kumana filimi na ayiwa maabaw don dɔnnikɛlaw don u bɔra diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na Mali kɔnɔ ani jamana wɛrɛw la ayiwa minnu ye ayiwa Mali sankɔrɔta ka Tɔnbukutu sankɔrɔta ka dɔnko ni a seko jira diɲɛ na hakili la ayiwa an mago bɛ ni ɲɛnajɛ sugu de la ayiwa ka Mali sankɔrɔta ka hali bi ka Mali kofɔ diɲɛ ye ayiwa walasa ayiwa an ka yiriwa ni ayiwa an ka taaɲɛ bɛ se ka sabati cogo min na bari a tɛ ɲa fɔ an k'an yɛrɛ dɔn ayiwa yɛrɛ dɔn ayiwa sira dɔ ye nin ye maa o maa ayiwa n'i ko i bɛ ayiwa i yɛrɛ kofɔ mɔgɔw ɲɛna f'i k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ de o hakili la min kɔni yira la anw na a b'a jira k'a fɔ ayiwa an bɛ yɛrɛ dɔn sira kan ayiwa dɔ kɛla yɔrɔ nka hali bi weleba de bɛ yen nɔ bari fɛn o fɛn kumana bɛɛ bɛ Mali dɔn u bɛɛ ye Mali sankɔrɔta ayiwa a fɔlikɛlaw a ɲɛnajɛkɛlaw a kumakɛlaw ayiwa u bɛɛ bɛ Mali dɔn kosɛbɛ. Waliju 333 ka dugu ville de 333 Saint dugu min ye Mali tɔgɔ lata diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen a ka kan a tariku ka kɛ sifinnakaw k'o kɛ bɛn ni kelenya ɲɔgɔn minɛ ani dɔnko ni seko misaliya. Ayiwa nin bɛ dan sigi tilegan in nata la ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 18 ka dugawu kɛ ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye Jaba Sidibe an b'a fɔ n'a bɛ Salilakaw ka sigi la sori 100 an tɛ ɲinɛ a kɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na k'ale fana fo ka waleɲuman dɔn Musa Togola yan fɔ États-Unis an tɛ ɲinɛ a kɔ an b'a fana fo monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo ka waleɲuman dɔn min ye Yaya Fofana ye a n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ Bako suguba la n'o ye Janguma ye an b'a fana fo ka tilegan in nata jɔya Falaye ni Keba k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma.